kun fila de baara kɛ a kun fɔlɔfɔlɔ o ye denya ye den fura de don den fura ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o ko likuru kele marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko awni nyantuma ananga karamogo badi sama be kungosobi abina yala ka yiru yirana ayaw sɔgɔlen to kamiti media la ni non-fond de non-fond n'a dun fɔra ko non-fond dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ n'a tɛ woyo duguma a bɛ yɛlɛn de bon ni yɛlɛlen filɛ nin ye yiri jumɛn na a yɛlɛlen filɛ genisun de la voilà ni ne ye non-fond ba ye a bulu dɔ tatɔla tɛ nin ya non-fond ba dɔw b'a fɔ ma ko wɔkulɔ kunna dɔw bɛ tila k'a fɔ ma ko maɲa i m'a ye i bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la dɔrɔn i bɛ taa yɔrɔ dɔ la i bɛ taa sɔrɔ tɔgɔ wɛrɛ dalen don yiri kelen de la donc mɔgɔw k'u banba tɔgɔ ninnu marali la parce que tɔgɔ ninnu bɛɛ n'u ka daluyaw de don bon nin ye non-fond de ye non-fond ba de don voilà u b'a fɔ ko wɔkulɔ kunna u b'a fɔ ko maniya u bɛ tila k'a fɔ tuguni ko la grande liane bon anw kɛlen bɛ ka nin ta nanzara sira fɛ k'a fana fara kɔnbiretasew de kan n'o ye cangaraw ni ŋaɲakaw ni fɛnw ɲɔgɔn ye parce que n'i y'ale bulu la ye tuma dɔ la i hakili bɛ taa cangara bulu la i hakili bɛ taa gɔlɔbɛ bulu la tuma dɔ la i b'a fɔ ko ŋaɲaka bulu don nka o si tɛ ale y'a dama yiri de ye wɔkulɔ kunna bon nɔnfɔnba min don nin bɛ ɲɛnɛmaya kun fila de baara kɛ a kun fɔlɔfɔlɔ o ye denya ye den fura de don den fura de don den fura kɔgɔlen yɛrɛ yɛrɛ de filɛ nin ye a kun filanan o ye ni dɛsɛtɔla don o ye maakɔrɔ sijɛ fura de ye o de y'a to b'a fɔ ko ɲɛnɛmaya kun fila n'i ye nin kelen kelen fɛn o fɛn ta k'aw ko ni nɔnfɔnba ye a b'u fari walawala a b'u fari lasumaya wa a b'u kolo don ka ɲa donc o yiri de filɛ nin ye ale de falennen filɛ kɔ dawolo la nin ye tan normalement n'u ye nin yiri to yen a ka san 30 san 50 san 60 fo san 100 ninnu kɛ a bɛ kɛ ɲɔnfɔn belebeleba de ye wa yiri tɛ janya ma hali banansun nin bɛ yɛlɛ a la awɔ mais kuma caman i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw de bɛ nin tigɛ ka fili bari u t'a nafa dɔn donc o ye yiri kelen ye kungoso yan n bɛ se k'a fɔ min bɛ se k'aw bisimila fɔlɔ voilà an ka taa ɲɛfɛ ne yiri sugu jumɛn karamɔgɔ e ma nin dɔn wa ne ma nin dɔn dɛ n b'a bulu kelen de tigɛ i k'a lajɛ quoi i m'a ye mɔgɔ jumɛn bɛ nin n'i ko k'i bɛ nin yiri nin bulu bɔ ta nin cogo in na i b'a kɛ cogoya jumɛn a lajɛ bani i m'a ye ɲɛ b'a la yɔrɔ a kɔnɔ fɛrɛlen dɛ nka a lajɛ bani n bɛna kuru ta n'i y'a kuru fila ye tan mɔgɔ bɛ se ka mun kɛ nin camancɛ la k'a fin nin tin na fari o ye fari de ye donc fari de tun bɛ kɛ ni nin bulu ninnu ye fɔlɔ bon u b'a fɔ nin yiri de ma ko sɔ de ye nin sɔ ye mun yiri sugu ye voilà zana kɔrɔlenba dɔ gulonnen bɛ nin yiri in na mɔgɔw y'a bayɛlɛma ka taga fo k'a kɛ ko sɔn tɛ pan a den ka munuma k'a sɔrɔ a fɔra de ko sɔ tɛ pan a den ka munuma munna bari n'i bɛ nin sɔ sun jukɔrɔ tilema fɛ a dennen kuma kelen kelenw na n'a a den ko pa a kisɛ bɛ pan ka taa bin voilà a bɛ fɔ o yɔrɔ de ma ko sɔ tɛ pan ka kɛ ko pa k'a den ka tila ka bin yan o tɛ kɛ dɛ n'ale ko pa sanfɛ a den bɛ taa bin mɛtiri 20 awɔ bon o den in fana daluya kɔgɔlenba de b'o la n'o bɛ don an ka sibonw kɔnɔ n da bɛna maga la yɔrɔ dɔ la donc nin bulu o bɛ nin kɛ ka fari fin ni kun y'a kɛ ka fari fin fɔlɔ nin bɛ fin fari bɛ fin tuma min na k'a ban i bɛ taa sɔrɔ fari dawolonin bɛ fin a b'a dɔn o ye min y'a la o ye iyɔdi de y'o la ko min b'a to folo tɛ bɔ mɔgɔ kan na e m'a ye kuma dɔ u b'a fɔ ko ni folo bɔra i kan na k'i ka taa sel iyɔdi san ka to k'o dun wa n ko de yɔdi tun bɛ kɛ sɔbulu la ka bɔ ka don fari la donc sisan an ye farifin dabila sɔbulu la an b'a fin mun ni mun na papier ani jumɛn wɛrɛ manani voilà o gɛlɛya de bɛ yen
olu ye banakisɛ santɔla ye an fɛ an ɲinɛ ma parce que papier ciment papier de ka ca o la mana bɛ yɛlɛ mana kasa bɛ bɔ ka kɛ dumuni na nka n'i ye forontomugu ni majini k'a la ka ban i bɛ ɲinɛ o kɔ mais a bɛ tila k'i kɛlɛ de donc nin ye yiri filanan ye sɔ o caman bɛ yan bon sɔ dugumala sigili ka di dɛ ni tile ganna cogo o cogo n'i taara sɔ sun jukɔrɔ i b'a fɔ ko clim de bɛ yen voilà o fana bɛ sɔ nɔfɛ. O fana bɛ sɔ nɔfɛ. O fana bɛ sɔ nɔfɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la nafa ɲumanba bɛ sɔ la. Karamɔgɔ fɔ ne ye walawala ye dɛ. E ma ye cangara de filɛ nin ye. Bakari Kulu ka fura tɛ yan. Ale bɛ nin de bɔ ka feere quoi. N'a ɲɛn'i ma Ala barikada n'a ma ɲɛ i ma ne n'i ka 20 taara Bakari ye wari sɔrɔ nin na sa Ala ma hinɛ n'a la. I y'a ye parce que u y'o de fɔ kɔsa in na mais tiɲɛ yɛrɛ la nin y'anw ka yiri ɲumanba dɔ de ye. Cangara filɛ nin ye cangara de ka ca Mali yiri la ni yiri bɛɛ ye mais cangara de bɛ tigɛ ni yiri bɛɛ ye dɛ k'a sɔrɔ ale dun tɔgɔ bangela yɔrɔ jumɛn ko ni ci goyara i la ni ci goyara i la i bɛ taa nin yiri bɔ k'a tobi k'a min k'a ko tile 3 n'i ye cɛ ye tile 4 n'i ye muso ye ci bɛ diya a nɔ la koyi ci bɛ diya a nɔ la i kɔ t'i dimi i bɛ motiver c'est à dire i dusu bɛ bonya i ka baara kɔnɔ et puis i bɛ lafiya. Donc ale bɛ dusu de don mɔgɔ la. A bɛ dusu don mɔgɔ la dɛ a bɛ ci diya i bolo yɛrɛ de n balimamuso bon nin fɛn min filɛ nin ye fana n'i y'a ye i b'a sɔrɔ k'ale de bɛ nugu ni tilema bɛ na o kɔrɔ ye jumɛn ye sisan anw bɛ tilemadugu de la a tile barika ka bon kuma dɔ la ni funteni sera fo mɔgɔ bɛ jɔrɔ yiri in b'a fɔ a kana jɔrɔ sa ne bɛ nugu ka suma d'aw ma o yiri de filɛ. O ye cangara de. O ye cangara de mais i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ kɛla ni nin ye nin de bɛ jeni n'an ka lɔgɔ bɛɛ ye. Ni ne lɔgɔ bɛ jeni kosɛbɛ. Cangara lɔgɔ bɛ jeni dɛ u b'a kɛ ka camion ni fɛnw fa wa kungo tigɛ min bɛ k'a fɔ k'an k'a dabila dɛ u bɛ nin caman de tigɛra kabiri fɔlɔ i bɛ cangara jugumabaw sɔrɔ k'a kɛ lɔgɔ ye sisan hali bolomisɛnnin ɲɛnɛman tɛ mɔgɔw bolo tellement que u bɛ k'a tigɛ ka ban. Nin yiri nin u b'a fɔ nin ma ko tilebato yiri dɔw ko sifilɛ yirinin. Tilebato yiri. Awɔ kɛ. Karamɔgɔ est-ce que n tɛ ne tulo fɔlɔ o la. Tilebato yiri nin ya kana kɛ fɔlɔ yɛrɛ parce que n'i ye nin bulu lajɛ sisan i m'a ye a bulu dayɛlɛ cogo la bani i bɛ taa sɔrɔ tile bɛ yɔrɔ min na a bulu bɛ dayɛlɛ ka kɛɲɛ o de ma ale bɛ taa o de nɔfɛ f'a bɛ yɛlɛma n'a ye tan tile bɛ bin kuma dɔ la tile wuli kuma a bɛ taa tan donc dɔw ko tilebato yiri nka mɔgɔw tilala k'a fɔ ale ma ko sifilɛ yirinin. Tɔgɔ fila. Sifilɛma yɔrɔ ye min ye o tɛ ko k'a lajɛ k'a fara i m'a ye dɔ nana i den ka nin fara yan nɔ i m'a ye u bɛ nin fara k'a lajɛ ko i m'a ye k'u b'a fara k'a lajɛ ko n'o y'a sɔrɔ si b'u la ou bien ni si t'u la ko n'a danna sira la ko kɔrɔ ko si man ca ko nka ko n'a taara fo duguma parrr ko kɔrɔ k'i si ka ca mɔgɔw b'a kɛ yɛlɛko ye a sifilɛma yɔrɔ o bɛ sanfɛ de den finman min filɛ ye den min filɛ f'a finnen don dɛ awɔ kɛ nin t'a verti yan n'o jara o finman ninnu u b'o de bɔ u b'a bɔ k'a kɛ mun ye ko ni mɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ lajɔ après kɔnɔ b'i yɔlɔ kalo 2 kalo 3 dɔrɔn kɔnɔ b'i yɔlɔ k'i ka to ka nin susu ka kɔgɔfin k'a la k'a mugan ko kɔnɔ t'i yɔlɔ ko nin den bɛ taa den lajɛ ka den kɔgɔ k'a lana k'a sɔrɔ fɛn m'a sɔrɔ donc k'a bɛ den si filɛ an taara o kɔrɔ sɔrɔ marakaw de fɛ yen olu ko a ma marakakan na ko gɛsɛnbɛ. Voilà o de yiri filɛ nin ye voilà donc sisan ale ye yiri naaninan ye an bɛ se ka min bilasirali kɛ n'o ye k'a fɔ ko nin y'an ka yiri kɔgɔlen dɔ ye an ka kan ka min fana lacaya walasa mɔgɔw bɛ se ka a fara u bolo dɔ la k'a mara sow kɔnɔ quoi i y'a mɛn ale kɔfɛ ɲɛ b'a la yiri dɔ wɛrɛ filɛ nin ye i bɛ nin dɔn wa. Karamɔgɔ n tɛ nin dɔn dɛ. A lajɛ ka ɲa sa sali i bɛ n tɛ nin dɔn koyi karamɔgɔ ne tɛ yiri dɔn. parce que i ɲɛ bɛ nin na kɔɲɔminɛn tɛ siri ka ban ko nin tɛ bila a la koyi a bɛ kɛ ka na munu o bɛ fɔ cogo di bamanankan na. Jula sɔngɔlanin. Voilà i y'a faamu donc nin de ye jula sɔngɔlanin ye u b'a fɔ ma ko mununan sun munna parce que n'i y'a tulo ta k'a lajɛ sisan i m'a ye wa tulo 2 tɛ nin yan n'i ye nin tigɛ yan ka tila ka nin tigɛ yan o tɛ tulo 2 yan ka sɔrɔ ka nin tigɛ yan nin tɛ kala y'a la ka n'o kun tigɛ yan o ye jumɛn y'i bolo o tɛ mununan yan voilà u b'a fɔ nin de ma ko mununan sun den fura kɔgɔlen de don koyi ko fɛn 2 kelen tɛ i man'u don filen na ɲɔgɔn fɛ k'a minɛ mununan minɛ tan ko n'i y'a munumunu tan a bɛ taa fan kelen fɛ nɔ
a b'u don ɲɔgɔn na nka i mana munun cogo cogo fan kelen fɛ i tɛgɛ bɛ taa s'a dan na n'o kɛra sisan nun i b'a munumunu ka taa fan dɔ in fɛ n'i y'a munumunu ka na fan dɔ in fɛ o fana tɛ taa s'a dan na voilà ko furu kɔnɔ sisan ko cɛya ani musoya bɛ ten de ni cɛ ko a to i b'a to ma n'o samana ka taa s'a dan na a b'i kanto don dɔ la ma kɔmuso ye dun ko di i b'a fɔ komi nin sera nin yɔrɔ in na sisan an tɛ fan dɔ in fana lajɛ voilà donc ko o fana b'a san o cogo fɛ tuma dɔ la n'a n'a ka se o fana dan na cɛ b'a fɔ an ye nin sama dɛ an tɛ nin lajɛ fan wɛrɛ fɛ voilà an b'a ta ten de bon cɛ ni muso bɛ du dilan tan de n'a mununa ka taa cɛ ka sira kan a bɛ munu ka na muso ka sira kan fɛn minnu tɛ kelen ye nɔnɔ ni ji tulu ni ji na ni to u b'a bɛɛ munu ɲɔgɔn na mugu ni toseri ji voilà mununan de b'o dɔn bon ko ɲɛnɛmaya yɛrɛ fana bɛ ten nin y'an ka yiri kɔgɔlenba dɔ de ye mɔgɔ ma an ka tulonkɛ na dɛ mais anw bɛ ka nin bila ka tunu k'an n'an ka danbew fereke ɲɔgɔn k'an kɔ don ɲɔgɔn ma parce que nin yɛrɛ t'an ɲɛkɔrɔ min b'a hakili jigin kɛ quoi voilà karamɔgɔ n ko de y'an seko i ma kungo so voilà i mana nin yiri lajɛ ta a b'i n'a fɔ nin turula tɔw bɛɛ kɔfɛ nka a b'i n'a fɔ a yɛlɛnna ni tɔw bɛɛ ye kaban ni kɔni ka jan voilà u b'a wele ko sana nin de ye sana yiri ye ko sana yɛlɛn yiri don sana yɛlɛn o ye ka dan tɔw kɔ ka tila ka wuli u ni san cɛ ale bɛ ten de n'i y'a ta ka taa lafale yirikuru tɔw cɛ la san 10 i bɛna sɔrɔ a bɛ tɔw ni san cɛ bon an dun b'a dɔn ko mɔgɔ caman bɛ sana yɛlɛn ko kuma fɔ n'ale yiri de dugu dɔ tɛ yen min bɛ wele ko sanafara Sanankɔrɔbugu ou bien Sanankɔrɔba ou bien Sanankɔrɔji voilà ou bien Sanankuru voilà o yiri de filɛ nin ye ale de falennen filɛ nin ye yan nɔ ne ko n ko mɔgɔw k'a to yen wa a mana kɛ cogo cogo ko kɔngɔ mana tu ale bɛ se k'a ka sira bɔ san ka yɛlɛn yiri tɔw sanfɛ yiri kɔni yiri mɔgɔ di dɛ yiri mɔgɔ di a ka jan n'a bɛɛ ye a ka jan n'a bɛɛ ye wa a fanga ka bon o de y'a to marakaw ni jɔkɔrɔmɛw ka yiri don dɛ ko ni i ye salibagatɔ ye e ka to ka nin yiri in ko k'a lajɛ bani karamɔgɔ kɔrɔ an salibagatɔ k'an koli yiri ka ye dɛ n'i ka kow ka suma e ka to ka nin yiri bɔ k'a ko k'a lajɛ bani bon n'i y'a sɔrɔ sa jɔkɔrɔmɛdenw bɛ sirada la fajirida fɛ ko i ma telefɔni san ou bien i ma monturu san parce que nin de bɛ wusu ka so kɔnɔ sana ɲɛji bɛ ɲini k'a don wusulan na pour que ka denw bɔ u tɔn kan joona joona kabiri fajiri bɛ wele pour que u ka taa baara kɛ bon donc sisan non mɔgɔw ye nin tɔgɔ da ko sana o kumana olu y'o kɔlɔsi san joli fo ka nin u bolo da nin kisa ninnu kan karamɔgɔ sana in yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn voilà san na a bɛ taa sanfɛ de a bɛ taa san na o de y'a kɔrɔ ye a bɛ taa sanfɛ a bɛ taa sanfɛ donc ko la jiginnenw de kɔrɔ da sanfɛ voilà i y'a faamuya donc o de y'a to sisan anw fana bɛ to ka fɛn minnu kɛ an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ ni ɲɛ b'a la k'a fɔ a tɛ ka san sɔrɔ quoi i b'a kɛ a tɛ taa yɔrɔ jan a b'a kɛ a tɛ taa yɔrɔ jan i ma gɛrɛ nin yiri in na a daluya bɛ yan i m'a ye donc an bɛ se ka fila fɔ la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen u b'u ko sana na u bɛ sana ɲɛji ɲini k'a don wusulan na u bɛ sana bɔlɔ ɲini k'a tigɛ k'a kɛ wusulan ye ani ko caman wɛrɛ i m'a faamu voilà ni i bɛ taa sɔrɔ fɛn caman bɛ kungo kɔnɔ mɔgɔw kɛtɔ ka ko n'i b'a fɛ ka tu kɔnɔko dɔn i b'a kɛ cogo di i b'a gosi walasa i k'a kɔnɔko dɔn a dawolo fɛ voilà bon sisan ne filɛ nin ye sisan nɔ nin ɲagaminen bɛ yan nɔ mais n bolo dalen filɛ min kan o ye gɔlɔbɛ ye gɔlɔbɛ ko golobalen de don o wolola o de la goloba e ma i b'a fɔ ko ni sumaya b'i la k'i ka gɔlɔbɛ wuli ka miya sumaya sina ye jumɛn ye goloba tɛ yan gɔlɔbɛ o ye goloba de ye an yɛrɛ ka kan de don dɛ o de yiri filɛ nin ye wɔlɔ ye nin ye wɔlɔba ye ni dun ko wɔlɔ i ye woloko kumaw de fɔ i ye goloko kuma fɔ dɔw b'a fɔ ko wolo i ye wɔlɔwɔlɔliko kuma fɔ n'o ye logologo ye donc o bɛɛ bɛ furakɛ ni nin ye i y'a faamu wɔlɔ o ye woloko kuma ye garo filɛ duguma garo e ma deli ka mɛn ko karamɔgɔ ni yiri ninnu ka ca ɲɔgɔn na yan nɔ dɛ ko gan bɛ karo wa gan karonen ani gan nugu mun b'u bɛ ɲɔgɔn na
applique na mun ne bɛ gan garonen gan garonen ni gan nugu olu tɛ kelen o cogo jumɛn na de garonen o bɛ fili de a bɛ fili mun na parce que n'i ko k'i bɛ muru kɛ k'a tigɛ a tɛ se ka tigɛ ko dɔ dalen b'a kan i bɛ taa sɔrɔ a kɔgɔra fo ka juru don a camancɛ fɛ yen ɔ i b'a tiriki fo b'a fɔ kara kuma dɔ a yɔrɔ mais o bɛɛ la a t'i mago ɲa ganugu dun i mana kɛ ta dɔrɔn sirik o bɛ tigɛ voilà bon yiri min bɛ ko garonen tigɛ ko e ka ko tɛ taa ɲɛ a tɛ na i t'a sɔrɔ k'a ɲɛnabɔ wa a tɛ dabila i bɛ nin yiri de ɲini yiri min dalen filɛ ngaro ko ka ngaro fara ko k'i salo ka bɔ a fɛ k'a fili sirakun na tɛmɛbagaw mobiliw ni motow ni sennamaw k'a bunte ko bɛ siri tigɛ o de yiri dalen filɛ nin bamanankan ni dogo ja mɔgɔw b'a fɔ ko yiriw tɔgɔ bɛ n'u ka gundo de bɛ na nin tɛ ngaro kɛlen ka karoninko kuma fɔ ɔ sisan gan mana karo n'o tigɛ ka gɛlɛn ko garonen nun yɔrɔ o dabila ka gɛlɛn dɛ voilà donc ni ne b'o tigɛ bon n'i taara o ɲɛfɛ sisan i bɛ sɔrɔ ka baro fana sɔrɔ la baro sun fana filɛ ye baro kelen in kɔni nin ye baro sun de ye ko tɛrɛtɛrɛ filɛ min na tan baro o ye jamako de ye o ye jamako ye n bɛ taa n ba rɔ i bɛ taa ba fɛ yen i bɛ taa jamaw de sɔrɔ yen donc baro sun fana kɛra ko jama yiri de ye mɔgɔ min bɛ baro suma sɔrɔ ka sigi i ni jama bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ min bɛ baro don sɔrɔ ka dun i ni kɔngɔntanya tɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ min bɛ baro feere ye i b'a dɔn k'a fɔ didenw bɛ na o nɔfɛ i m'a ye donc o de yiri fana filɛ nin i m'a bulubaw ye nin bɛɛ baro buluba minnu filɛ nin ye voilà a suma duman min natɔla filɛ baro de b'o kɛ nka a bɛ n'a fɔ an tɔ ye yiri 200 ani 90 ni kɔ de ye ka taa tiɲɛ yɛrɛ la an tɔ ka ca voilà donc i y'a faamu wa voilà a donc an b'aw fo ka wale ɲuman dɔw la n karamɔgɔ Badi Samake tun bɛ baro la aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzo fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dan so ko